bɔlɔlɔ matarafaba bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔ foli bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni sɛnɛ an ka bilasirali kɛnɛ kan n'o ye baro kɛnɛ ye bi an bɛna ka na kumakan minnu da laminɛ an y'o sɔrɔ ala ma hinɛna baba Modibo Keyita la ni ale lakodɔnna farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani farajɛ la san 1959 Modibo Keyita ale welela Général de Gaulle fɛ ka taa Faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnniyana u ka faaba la Paris. Modibo Keyita a welela de Gaulle fɛ fɛn min na min bɔra o kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔ lamɛn o la bamanankan na. Nous sommes à la délégation du Mali à Paris. Ani Mali cidenkulu bɛ ɲɔgɔn fɛ Paris. Dans le bureau de monsieur Modibo Keyita. An bɛ an balimakɛ Modibo Keyita u ka sɛbɛnda kɔnɔna na n'o ye a ka bureau ye. Monsieur Modibo Keyita, je n'ai pas besoin de vous le présenter à vous, auditeurs d'Outre-mer, vous le connaissez. An balimakɛ Modibo Keyita an mako tɛ a la k'a fɔ ko an b'o ko fɔ aw ɲɛna walima k'o jira aw la aw minnu ye an lamɛnbagaw ye kɔgɔji kɔfɛ jamanaw kan na. Vous savez que monsieur Modibo Keyita a 43 ans, qu'il est instituteur. Aw b'a dɔn k'a fɔ ko an balimakɛ Modibo Keyita ko lɔkɔlikaramɔgɔ don a si bɛ san 40 ani san 3 la. Qu'il a débuté dans la carrière politique comme député maire de Bamako. A y'a daminɛ ni politiki ko baara ye k'a sɔrɔ Bamako sigida ɲɛmɔgɔ don wa ka fara o fana kan wasaden kun don. Qu'il a été secrétaire d'État à la France Outre-mer sous le gouvernement Bourges-Esponori. A kɛra Faransi jamana o ka kalatigi ye fanga kɔnɔna na fanga min ni o ɲɛmɔgɔya tun bɛ Bourges-Esponori bolo. Et qu'il a été ensuite secrétaire d'État à la présidence du Conseil sous le gouvernement Gaillard. Laban na tuguni a kɛra faso ka kalatigi ye kulu o ɲɛmɔgɔya la o kɛra fanga kɔnɔna na fanga min ni o ɲɛmɔgɔya tun bɛ Gaillard bolo. Vous savez que M. Modibo Keyita avait préconisé le oui au référendum. Aw b'a dɔn k'a fɔ ko an balimakɛ Modibo Keyita kandili n'o ye référendum o senfɛ ale tun ye a fɔ ko ka awɔ de ta. Et que le Soudan étant devenu un État de la communauté. O de la Soudan ale nana ka na kɛ kulu o tɔnden dɔ ye. M. Modibo Keyita ensuite a mis tous ses efforts dans la création de la Fédération du Mali. O la an balimakɛ Modibo Keyita ale a ka seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali faraɲɔgɔn kantɔn o bɛ se ka ladan cogo min na o bɛ se ka bange cogo min na. Dont il est actuellement le Premier ministre. O faraɲɔgɔn kantɔn min tɔgɔla bi ale de ye o kotigi fɔlɔ ye. Vous savez également que M. Modibo Keyita est venu à Paris pour rencontrer le général de Gaulle. Aw b'a dɔn fana k'a fɔ ko Modibo Keyita ale nana Paris walasa ka kɛlɛtigi de Gaulle ka o kuma ɲɔgɔn ɲa. Il l'a rencontré aujourd'hui à midi. A n'o ye ɲɔgɔn ye bi tilegan in na. Et je vais demander tout de suite à M. Modibo Keyita. Ani bena ɲini sisan n balimakɛ Modibo Keyita fɛ. Et quelles sont les questions plutôt qui ont été abordées avec le général de Gaulle. Kisa jumɛn ni jumɛn de bɛ yen da sera minnu ma ni kɛlɛtigi de Gaulle ye. La première question que j'ai eu à aborder avec le général de Gaulle a été la représentation du Mali. Kisa fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen ne ne da magara o la kɛlɛtigi de Gaulle ye o ye Mali jɔyɔrɔ faliko ye a nɔ nabilaliko. C'est une question qui a quelque peu passionné aussi bien en Afrique qu'en métropole. O ye kisa min ni a kuma ji cayara kosɛbɛ golofina ni ka fara fɛnɛ farajɛla an ka ɲɛmɔgɔyaso kan. Mais la solution à laquelle le général de Gaulle et moi-même nous nous sommes arrêtés. Nka fɛrɛ min bɛ yen fura min bɛ yen ni kɛlɛtigi de Gaulle ani ne ni an nana bɛn min kan. Permet, à mon avis, de résoudre d'une manière définitive ce délicat problème. Ne kɔni ka yeli la o bɛ kɛ sababu ye nin gɛlɛya gɛlɛn min filɛ nin ye ka o ɲɛnabɔ cogo pepepewu yɛrɛ la. Alors cette solution, quelle est-elle? O fɛrɛ min filɛ o ye o fura min filɛ o ye jumɛn ye? Eh bien, étant donné que je suis président du gouvernement de la République soudanaise et président de la Fédération du Mali. K'a sɔrɔ ne ye ɲɛmɔgɔ ye Sudan jamana kunna ani n ye ɲɛmɔgɔ fana ye Mali fara ɲɔgɔn kan jamana kunna. Et que d'autre part, le Soudan et le Sénégal se sont dessaisis de certaines de leurs compétences au profit du Mali. Ani fan dɔ wɛrɛ fana fɛ Sudan ani Sénégal olu ka baarakɛta dɔw bɛ yen olu y'u bolo bɔ olu la ka o to Mali bolo. Je serai donc au conseil exécutif à la fois représentant du gouvernement de la République française. O la ne na kɛ kulu kɔnɔna na kulu min ni u ka baara bɛ ɲɛsin kow olu lawaleyali ma o cogo kelen fana na kɛ Faransi jamana o jɔyɔrɔ faba fana ye.
et du gouvernement du Mali ani Mali fanga en raison des compétences auxquelles je faisais tout à l'heure allusion. Kakeni baraketa ou baraketa munu na ndakumbeka maga olula sisan. Et donc le Sénégal et le Soudan ne peuvent pas du tout discuter. O baraketa munu kunkan Sénégal ani Soudan olu date se ka don ola chugosila. C'est-à-dire que de temps en temps, vous parlerez en tant que président du Mali et de temps en temps en tant que président du gouvernement du Soudan. Okoro e kafwa ko tumanin tuma ina kumata kata soro ye Mali jamana nyemgo ye ani tuma do la fana ina kumata kasoro ye Soudan jamana nyemgo fana ye. Exactement. Tigi. Et c'est une solution transitoire ou est-ce que c'est une solution définitive? O min filɛ o ye fɛɛrɛ ye yani don dɔ ka se wa walima o ye badabada fɛɛrɛ de ye. Eh bien, ça dépendra, à mon avis, de l'évolution des débats au Conseil exécutif. Ne kɔni ka yeta la o dulonnen do fɛn min na o ye kumaw olu tagabolo ye kulu kɔnɔna na kulu min ni o ka baara bɛ ɲɛsin kow lawaleyali ma. Monsieur le Président, vous avez eu une fort longue conversation avec le général de Gaulle puisqu'elle a duré près d'1 heure. N balimakɛ jamana kuntigi i ni de Gaulle ka kumaɲɔgɔnya a janyana kosɛbɛ ka da kan a surunyana tumare kelen na n'o ye l'heure kelen ye. Quels sont les autres problèmes que vous avez abordés avec le président de la communauté? Gɛlɛya wɛrɛ jumɛn de bɛ aw da sera min ma ni kulu ɲɛmɔgɔ ye? Eh bien, c'est le président lui-même qui m'a invité à donner mon opinion sur l'évolution de l'Afrique. Jamana kuntigi yɛrɛ de ye ne wele ko n kana ko kan hakilinanta di farafina o ɲɛfɛtali cogo kan. Je lui ai rappelé les circonstances dans lesquelles nous avons été amenés à voter oui au référendum. N y'a hakilila jigin lahalayaw la lahalaya minnu ni olu de kɛra sababu ye an ye awɔ suganti kandili senfɛ ni o ye référendum ye. Parce que nous pensons encore que la communauté est un cadre. Kamasɔrɔ an y'a miiri wa an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi ka miiri k'a fɔ ko kulu min filɛ nin ye hokumu dɔ de don. Qui permet l'évolution des territoires africains vers la plénitude de leur souveraineté. Hokumu min ni ale bɛ kɛ sababu ye farafina dugukolow ka olu lataaɲɛ k'olu la yiriwa ka u la yiriwa ka a ɲɛsin u ka yɛrɛ kuntigiya dafalen ma. Et j'ai précisé également ani n y'a perepere latigɛ fana qu'étant donné qu'en 1960 le Cameroun et le Togo seront des États indépendants. Ko k'a sɔrɔ ko san 1960 Cameroun ani Togo olu na kɛ jamanaw ye minnu ni olu bɛna u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Quelle serait la solution pour que ces deux États devenus majeurs indépendants puissent rester dans l'ensemble français? Ko fɛɛrɛ jumɛn de ka kan ka sɔrɔ walisa ni jamana fila minnu filɛ nin ye ni olu kɛlen do balikuw ye ni u kɛlen do k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta olu bɛ se ka to cogo min na Faransi kulu in kɔnɔ. Le général m'a répondu qu'il pense que si le Cameroun et le Togo n'y voyaient pas d'inconvénient, kɛlɛtigi ale ye ne jaabi ko ale hakili la ni Cameroun ani Togo ni olu ɲɛ tɛ kɔlɔlɔ la o ko la. Il pourrait, par des conventions, s'associer à la République française, à la communauté. O jamana fila ninnu u bɛ se ka fara kulu in kan ka fara Faransi jamana kan bɛnkan dɔw olu fɛ. Oui, la Constitution d'ailleurs prévoit les États associés. Awɔ, sariya sunba yɛrɛ ale bɛ kuma jamanaw kan jamana minnu ni olu ye farankanw ye. Oui, et alors à ce moment, Awɔ, o tuma na sa. J'ai avancé l'idée suivante. Hakilina min filɛ nin ye tan n ye o da yira a la. C'est que cette promotion du Cameroun et du Togo, ni yiriwali min filɛ nin ye min ni o bɛ Cameroun ani Togo jamana kofɔ. Au statut d'État associé à la communauté, ni sigikan bɛ olu la sigikan min ni o de ye farankan jamana ye kulu in o kɔnɔna na. Va, dans le cadre de la communauté, soulever un problème semblable en ce qui concerne certains États qui, politiquement, économiquement et socialement, sont plus avancés que d'autres. O bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔw la wuli kulu in kɔnɔna na ka ɲɛsin jamana dɔw olu ma jamana minnu bɛrɛbɛrɛliko nasira fɛ sɔrɔko nasira fɛ ani hadamadenya nasira fɛ olu talen do ɲɛfɛ ka tɛmɛ tɔw kan. Le général à ce moment en a convenu. O tuma na fɛ sa kɛlɛtigi ale nana sɔn a ma.
Et il a précisé que la communauté, la constitution de la communauté prévoyait cette évolution. Asrala ola ka a prepare latige ka fo ko kulu walima kulu sariya sumba ye o yiri wali o boloda kabla. Puis-je vous demander maintenant, Monsieur le Président, quels sont les rapports que vous désirez entretenir plus spécialement avec la Guinée, qui est un État indépendant? Mese ka e nyiningawa balmake jamana kumtiki janyonya sira jumende be na ba fe ka o sirawo ka ota krengreniana ka la Guinée segarani o la Guinée mi no e jamana e min kale do ka yerema horanyata. Il y a des réalités qu'on ne peut pas ignorer. Tien do be nyet se ka tugun olukan. Ethniquement et économiquement, la Guinée est liée au Soudan et au Sénégal. Si à kota fanfe ani sorakota fanfe la Guinée ale norolendo Soudana a norolendo Sénégal la ni bolofara flan nous fait. Parce qu'existe déjà un commerce traditionnel Kadakan la da la sera do be kaban mimbe jagoko kofo qui par an peut dépasser pour le Sénégal le chiffre de 3 milliards et pour le Soudan le chiffre de 2 milliards à 3 milliards. Ola da la jago sera min flawe Sénégal ta fanfe a musaka a bechani wuluma sabaye no e milliard sabaye. Soudan ta fanfe abeta ijo fo wuluma no e milliard fla fakata se saba bonyon koma. Nous avons estimé que le départ de la Guinée de l'ensemble français Anya jate mena ka fo ko la Guinée kale ka isembo Francika kulu sena présente de graves inconvénients. Kololo chaman de be ola. D'abord pour l'économie des deux États du Soudan et du Sénégal. A kololo be nyasi Soudan ani Sénégal o soro bulu faraw ma falon. Et également pour l'ensemble français et l'ensemble et le bloc occidental. O kofe fana tuguni abese Franci kuluma fokana se klibian fanfe bulu lu bela jelema. Si le bloc occidental acculait le gouvernement de la Guinée à des solutions de désespoir, na kera ka fo ko farajala klibian fanfe bulu moko kumbe la Guinée gun fokata se kololima jigiwaro ko do ulu koro. Il est évident que pour se survivre, Ola a jelendo walsa ka balu walsa ka nyanamaya. Ce gouvernement sera obligé de s'orienter vers d'autres alliances. O fanga anake o ma wajibi ka inyasi janyonya sira werawu uluma. Et l'on doit se demander si c'est l'intérêt de la France, de l'ensemble français et de l'Occident. Ola mogokan ka ira nyininga na sorako oye nafaye ka lase francima walma ni nafa dun fana ka lase frajalat libian fanfe buluma. Monsieur le Président, je n'ignore pas que vous êtes en désaccord avec le président Houphouët-Boigny, qui est maintenant Premier ministre de la Côte d'Ivoire. Malmake jamana kuntigi mba don ka fako fanyogon ko dobe ini jamana kuntigi Houphouët-Boigny ni nyogonche. Bi ale kodwar jamana o fanga nyemogoy. Et en particulier sur ses conceptions en matière d'unité africaine. Ani jonjona ka keni aka fam chogo mono ne obetalike farafina ka klenya kola. Mais est-ce que vous n'envisagez pas des rapports de certain ordre économique, par exemple, entre la Fédération du Mali et cette sorte de groupement économique que le président Houphouët vient de créer? Yala ete ka jatemeneke siraula sira mono ni obetalike soroko o siraula menu ni obe Mali Frangon Canton ani Houphouët bora ka Frangon Kankulu sifa min sigi 5 ans olo ni nyogonche. Ce désaccord avec le président Houphouët est assez récent. O fonyon ko mi flewe ni jamana kumtigi Houphouët ni nyogonche. Oye kosan na kodi. Parce que déjà en août 58 avant le référendum, Kadaka kamini sambakele kemekonoto biduru ani sekin. O daba blakalo ni oye sankalo sekinai ka kon kandilinye no e référendum yi. Nous nous sommes retrouvés dans la salle d'hospitalisation du président Ouézin Coulibaly. Anana kana nyogon soro bana bagato la da somin togo dalendo kuntigi Ouézin Coulibaly la. Et au cours d'une confrontation, le président Houphouët avait donné son accord sans réserve à la construction des fédérations AOF et AEF.
kuma ɲɔgɔnya dɔ senfɛ ɲɛngwɛn na jamanakuntigi Houphouët ale tun ye a ka yamaruya di ka taa sɔrɔ a ma tɔ to k'a fɔ ko ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔ sigi sen kan min bɛ AOF ka o kofɔ ani AEF ka o kofɔ. Et quelques jours avant le référendum, exactement le 19 septembre 58, tile dama ka kɔn kandili ɲɛ ni o ye référendum ye jɔn joona san 1958 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9nan o tile 19nan don ye. Il a signé une circulaire qui précisait nettement qu'après le référendum, le RDA prendrait l'initiative de réunion. A y'a bolonɔ bila kunnafoni sɛbɛn dɔ la min bɛ munumunu ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O sɛbɛn kun bɛ a perepere latigɛ k'a jira ko ni kandili tɛmɛna n'o ye référendum ye ko RDA ale bɛna ŋaniya sigi sen kan lajɛw bolodali ta fan fɛ. Pour la construction des fédérations d'AOF et d'AEF. Walisa ka fara ɲɔgɔn kan kulu sigi sen kan min bɛ tali kɛ AOF ani AEF la. C'est après le référendum que M. Houphouët est revenu sur les engagements qu'il avait pris auprès de ses amis fédéralistes. Kandili de tɛmɛnen kɔfɛ Houphouët ale nana segin a kɔ a ka layidu talen na a tun ye layidu minnu ta a teriw ye teri minnu ni olu bɛɛ hakilina kun ye fara ɲɔgɔn kan ye. Je pense qu'en l'état actuel de l'évolution du Mali, n b'a miiri ko ka kow to o wagatini o kɔnɔna na min ni o bɛ tali kɛ Mali yiriwali ko la. Et de la solution préconisée par le président Houphouët, ani fɛrɛ min ni o laɲinina jamanakuntigi Houphouët fɛ. On peut trouver des terrains d'entente dans certains domaines. Bolofara dɔw kɔnɔna na an bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ o yɔrɔw la. La législation du travail, baara kɛli sariya gafe, la fonction publique, forobaca gafe, et le régime douanier. Ani gafe min bɛ tali kɛ douaniers olu ka baara cogo la. C'est ainsi qu'avant de quitter Dakar, o cogo de la yani n ka bɔ Dakar, j'ai signé une lettre invitant les gouvernements de l'ex-AOF n ye n bolonɔ bila bataki dɔ la bataki min kɔnɔna na n ye welekan bila ka a lase fanga tigilamɔgɔw ma minnu tun bɛ AOF kɔrɔ kɔnɔna na. À une confrontation générale autour de ces problèmes. Ko an bɛɛ lajɛlen bakurubaya la an ka sigi ɲɛngwɛn ka an da don ni gɛlɛya ninnu na. Je voudrais, pour terminer, Monsieur le Président, vous demander votre impression générale sur la conversation que vous avez eue avec le président de la communauté. Walsa ka kuma in kun cɛ n b'a fɛ n balimakɛ jamanakuntigi i yɛrɛ hakilinata ye min ye bakurubaya la i ye kumaɲɔgɔnya min kɛ ni kulu ɲɛmɔgɔ ye i hakilinata ye min ye o kan bakurubaya la. Eh bien, c'est la troisième fois que je rencontre le président de la communauté. Ni ye a siɲɛ sabanan ye ne ka kulu ɲɛmɔgɔ kumaɲɔgɔnya. Et je dois dire que cette fois encore, je l'ai trouvé très détendu. N ka kan k'a fɔ ko Zeyina tuguni n'a ye ɲɔgɔn ye tuma min na n y'a sɔrɔ a walawalalen don kosɛbɛ. Et surtout confiant dans les destinées de la communauté. Wa a hakili sigilen kun don a jigi sigilen don ka a ɲɛsin kulu a ka don nataw ko ma. Et ce qui m'a surtout réconforté, min yɛrɛ kɛra sababu ye ka dɔ fara n ka galabu kan ka n barika bonya, c'est que c'est un homme qui plane, qui domine nettement les problèmes de personnes. Mɔgɔ de don mɔgɔ min ni a bɛ a yɛrɛ bila mɔgɔko kungo ninnu olu bɛɛ sanfɛ, mɔgɔko kɛlɛ ninnu a b'a yɛrɛ bila o kow bɛɛ sanfɛ. Et qui s'attache davantage aux grands principes, aux grands problèmes, qu'aux petits problèmes soulevés par des questions partisanes. A bɛ taa ɲɛfɛ ka i cɛsiri tagabolo baw la ani gɛlɛya baw la ka tɛmɛ gɛlɛya fitininw kan, gɛlɛya fitinin minnu ni o kow bɛɛ dakɔrɔta mɔgɔ damadamaninw fɛ minnu ye yɛrɛkun nafa ɲininaw ye. Et d'autre part, j'ai été très satisfait de constater nga fan dɔ wɛrɛ fana fɛ nimisi wasara kosɛbɛ ka a kɔlɔsi qu'il n'écarte pas a priori une évolution de la communauté.
ko a tɛ fana kulu ka yiriwali a tɛ o kɛ a bolo kɔfɛ fɛn ye. Qui permettrait à des États politiquement, économiquement et socialement évoluer. O min bɛ kɛ sababu ye jamanaw ma, jamana minnu bɛ yen bɛrɛbɛrɛliko nasira fɛ, sɔrɔko nasira fɛ ani adamadenya ni mɔgɔya nasira fɛ ni olu yiriwalen don. De s'acheminer vers des étapes. Walsa olu ka sira ta ka ɲɛsin sendaɲaw ma. Mais étant bien entendu que l'ensemble français serait sauvegardé. Hali ka sɔrɔ ko a jɛlen don o n'a ta o ta, Faransi kulu min filɛ nin ye o na ma tanga o na to a cogo la. Donc cette confiance que manifeste le président de la communauté, le général de Gaulle, il me semble que vous la partagez également. M'a miiri k'a fɔ o danaya min filɛ o ye ni o bɛ kulu ɲɛmɔgɔ la, e yɛrɛ fɛnɛ o danaya kelen de fɛnɛ bɛ i la, o tɛ wa? Ah oui, je la partage également. Awɔ, tiɲɛ don, o danaya kelen min bɛ a kɔnɔ o kelen fɛnɛ de bɛ ne kɔnɔ. Eh bien, si vous le voulez bien, ce sera le mot de la fin. Merci, Monsieur le Président. Ayiwa, ni o bɛnna i ma, n balimakɛ jamanakuntigi, an na nin kɛ baro a kuncɛyɔrɔ ye, i ni ce jamanakuntigi. Lamɛnbaw, nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye, nin kun ye jamanakuntigi Modibo Keyita, Ala ma hinɛna na k'a ka yafa an ma, nin kun ye ale ka kɔrɔfɔw ye. San kelen ka kɔn Mali kɛli la k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, san 1959 Modibo Keyita a welela Général de Gaulle fɛ Paris. A taara yen fɛn min bɔra o kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na, o de da laminɛnen filɛ nin ye k'o lase aw ma, k'aw fo ka aw walemadɔn, aw k'an bɛn.